ala tɔgɔ min filɛ alimami ni de b'a kɛ u b'a fɔ nin ma ko ya wahabu ya wahabu e muso bolilen don walima e muso murutilen don walima i bɔlen don muso dɔ nɔfɛ furu la muso in bannen don i bɛ fɛ k'a karaba ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ wahabu de b'a kɛ i y'a faamu sisan ni i bɛ k'a lamɛn n'a y'a sɔrɔ i muso bolilen don walima i muso murutilen don n balimakɛ nɛgɛwala ta sisan i ka ya wahabu sɛbɛn nɛgɛwala sanfɛ i b'i tɔgɔ don sanfɛ yan i bɛ muso tɔgɔ don duguma i y'a faamu wahabu bɛ ko caman kɛ mɛ n bɛ ka a muso karaba nasira de f'i ye i bɛ muso tɔgɔ don duguma i tɔgɔ bɛ sanfɛ ka fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma i y'a faamuya misaliyala i tɔgɔ i b'ale sɛbɛn nin cogoya la i b'a kɛ tan ni k'i tɔgɔ sɛbɛn nin cogoya la i bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma i bɛ muso tɔgɔ fana sɛbɛn i b'a fila ɲɛsin ɲɔgɔn ma i bɛ yan yɔrɔ datugu bon n'i y'a sɛbɛn nɛgɛwala ka tan i bɛ tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ n'i ye tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ i bɛ a baara bɛ kɛ so de kɔnɔ quoi a tɛ kɛ kɛnɛ ma dɛ a baara bɛ kɛ so kɔnɔ wa n'i b'ale baara kɛ mɔgɔ t'i ye k'ale baara kɛ sabu muso baara min don a ka teli kojugu o ye teliya da ye ale baara bɛ kɛ tile 4 de kɔnɔ kaliwariya dɔ don n'i ko kaliwariya dɔ moriw b'a dɔn ale kaliwa i bɛ se ka bɔ i ka chambre kɔnɔ i bɛ se ka bɔ i siso kɔnɔ ka yala yala dukɛnɛ ma a bɛ se ka thé wuli k'a min a bɛ se ka baro kɛ dukɛnɛ na quoi mais i sen t'i bɔ du da fɛ n t'a dɔn ni kuma in bɛ faamuya i sen t'i bɔ du da fɛ i tɛ taa dugu kɔnɔ i tɛ voyage a tile 4 bɛɛ kɔnɔ i y'a faamu donc mais n'i bɛna ale wurudili kɛ i tɔgɔ ni muso tɔgɔ bɛ nɛgɛwala kan i b'a da tasuma sanfɛ nɛgɛwala i b'a da tasuma sanfɛ i bɛ kɔlɔsi ta ya wahabu ya wahabu ya wahabu i b'a wurudi 1414 i bɛ nin kɛ fɔ su 4 i b'a kɛ mais dɔnnibaa dɔw ko n'i bɛ nin wurudili kɛ i k'a kɛ walahakile waati ko o de ka ɲi ni walahakile sela i b'i teliya ka don so kɔnɔ ni k'i ka datugu i dala i b'a wurudi 1414 i b'a kɛ o cogoya la fɔ tile 4 i y'a faamuya o tile 4 wallahi alimami o ti dafa o muso mana kɛ muso qualité o qualité a b'i karaba a b'i don i ka furu la n'a y'a sɔrɔ a bolilen don a bɛ na de a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ na hali n'a bɛ diɲɛ dan na n'i ye nin wurudili kɛ en tant que ni de bi a la wallahi a bɛ na muso de kɛlen don ka maa caman mako sa kɔkan jamanaw na muso ye maa caman mako sa ka maa caman ka baara tiɲɛ ka maa caman bɔ u pilasi la n'i bɛ fɛ i muso ka kɛ i sago ye a gindo dilen filɛ i ma alimami n'a ka di ye da la n'a man di ye a to yen bɛɛ ma da ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ tɛna da garibukɛ yɛrɛ la i y'a faamuya an bɛ nin bila kɛrɛfɛ maa min fana bɛ yen e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ ni ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ quoi yɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi nkalontigɛlaw de cayalen don réseau kan bɛɛ bi k'i ta fɔ min mana wuli n bɛ se nin na k'a sɔrɔ a caman bɛ yen a bɛɛ nkalon ne m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais a caman bɛ yen alimami nkalon don i y'a faamuya muriya kɛlen don yikuruya de ye bi wallahi min bɛ se min tɛ se a bɛɛ donna la an b'an ko mɛ an b'an jami o tuma na ni adamaden bɛ fɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ ni ala ka kuranɛ jɛlen sura min b'a kɛ ne y'a f'i ye iza wakati don iza wakati ale de ye sura ye kuranɛ kɔnɔ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'a kan ko iza wakati bi nafolo lase adamaden ma n ye wahabiya ye n ye wahantan ye t'o la n bɛ nin taabolo in na n bɛ nin taabolo in na o t'o la diɲɛ bɛɛ bɛn n'a kan dɔnnibaa bɛɛ ko iza wakati ko nafolo sura yɛrɛ don n'i ye ala deli n'a ye nafoloko la ala bi sɔn a bi kɛ diɲɛ bɛɛ bɛn n'a kan o tuma ne balimakɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ fɛ ka nafolo karaba k'a sɔrɔ iza wakati nafolo baara don
alimami a saraka o ye sɛ jɛma den 3 ye baara jɛlen do sitanɛ baara tɛ boli baara tɛ kafiriya baara tɛ wa a bi kɛ ni ala tɔgɔ jɛlen de ye a bi kɛ ni kuranɛ jɛlen de n'i y'a baara kɛ ala bi sɔn sababu bi na i garizigɛ bi dayɛlɛ ala b'i sɔn nafolo la i y'a faamuya dɔw ko kuranɛ ala deli ka suma walima ko ala wele ka suma alimami galo do i ma iza wakati kɔrɔbɔ de n'i y'ale kɛ nafoloko la don o don bilahi i bi da la ko dɔnni bi kuranɛ kɔnɔ c'est-à-dire foyi ti diɲɛ kɔnɔ kuranɛ tɛ se ka min ɲɛnabɔ quoi adamaden mako ti hɛrɛ foyi la i mako ti se diɲɛ foyi ma ko min dalilu ti kuranɛ kɔnɔ o tɛ yen tɔɔrɔ si ti da adamaden kan dekun si ti da adamaden kan fo a dalilu ka sɔrɔ kuranɛ de kɔnɔ ni kuranɛ ma min ɲɛ dɔnni tɛ yen min bɛ se k'a dilan o tuma na filɛ ka min d'i ma kuranɛ kɔnɔ n'o ye iza wakati ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka ko iza wakati bi mun kɛ bɛɛ b'a f'i ye ko iza wakati ko garizigɛ sura do nafolo sura do wa ale ka teli nafolo ko fɛ o ye teliya dan ye o tuma alimami n'i b'i fɛ k'ale baara kɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'i fɛ ka iza wakati baara kɛ ale baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ garanti kama ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier iza wakati baara bɛ se ka kɛ ka i to i sigiyɔrɔ la o tuma maa min mako bɛ garibukɛ yɛrɛ la n'a tigi bɛ fɛ ka an wele iza wakati baarako la a bɛ se ka weleli kɛ an ka telefɔni numéro la o ye +223 72 24 0D 98 n'i ye weleli kɛ o numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma n bɛ n kanuɲɔgɔn bɛɛ fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ maa minnu b'an ka ala tɔgɔw ta ka baara kɛ n'a ye yarabi ala ka barika don u la yarabi ala ka jaabi u bolo ala k'o kɛ ala y'a yɛrɛ bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli maa o maa b'i ɲɛsin an ma garizigɛ baara nafolo baara a mana k'a si o si ye maa o maa b'i ɲɛsin an ma yarabi ala k'a tigi ka sababu kɛ an bolo ala k'o kɛ ala y'a yɛrɛ kama larusi bonya kama sɔli ala rasuli o tuma n bɛ min ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ sisan alimami bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan an bɛna suratul fatiha kalan ni ka kul huwallahu da a ka siɲɛ 3 hajutigi minnu bɛ yen mako gɛlɛntigi minnu bɛ yen k'a kɛ olu ka mako dilanni sababu ye ka tila k'a ɲini ala fɛ an ka banbaatɔw a cɛman n'a musoman minnu kun bɛ ala ka sira kan an bɛna ikilasi min kala yarabi ala k'a kɛ sababu ye k'a hinɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma min bɛ hɛrɛ la yarabi ala ka dɔ fara u ka hɛrɛ kan min bɛ hɛrɛ tana na yarabi ala k'a kɛ sababu ye ka o bila a ka hɛrɛ la ka o bila a ka nɛɛma na kaburu ala k'o nɔrɔ u ye kaburu sigi ala ka a lafiya u ye ala k'o kɛ alaya kama ikilasi bonya kama sɔli ala rasuli a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun bismillahir rahmanir rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ya rabbi ala kan sako kanye ala kan Allah inu sabati ala kan hamu gla ala ko ke ala ya yare kama kira kan ko son solli ala rasuli wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya